A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An baden Shirifila TV lajɛbagaw, Mali kɔnɔ Mali kɔ kan, foli ani waleɲuman dɔ an b'o ta k'o ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma f'aw sigiyɔrɔ la. A ka jɛmukan man di n'o de ye ladabu kɛnɛ ye, ale kɛnɛ bɛna sigi bi an n'an ka malimatuba fila bɛ ɲɔgɔn fɛ ni Ala sɔnna ma an n'olu de bɛna masala. Baro bɛna kɛ fɛn min ka bi o de ye arbaïna Imam Husseini ka saga ni ale ka seyidu suyali o tile 40 an bɛna o de baro kɛ bi o hukumu kɔnɔna la. Malimatuba fila min b'an bolo an bɛna folikan sɛmɛ o la ka sɔrɔ ka don baro kɔnɔna la. Seyida, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An b'a fɔ a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad wa sallim. An bɛ foli ni barikada bɛɛ ka ɲɛsin an filɛlikɛ jama kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma, cɛ ani muso, denmisɛn ani makɔrɔba, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Fɛn o fɛn kɛlen bɛ ka baara bila ni wagati in na k'i sigi k'i ɲɛ bɛn i ka jabaranin ma, an ka foli ni barikada bɛɛ ka ɲɛsin aw kelen-kelenna bɛɛ ma. Seyida, n'Ala sɔnna. Alhamdulilahi rabil alamin. An bɛna kuma sɛmɛ an ka Seyida tɔ kelen na n'o de ye Seyida Zeinab. Zeinab, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah ala kulli halin wa astaghfirullah min kulli zanbin wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi al-athhar wa sahabati al-akhyar wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Alhamdulillah, Seyida, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ tanu ka bɛɛ barikada. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka fɔ ko ni an sigilen an ka jɛmukan mandi kɔnɔna na n'o de ye ladamu kɛnɛ ye, inshallah ni Ala ka jɛ ye. Alhamdulilahi rabil alamin. An ka Seyidatu bɔra ka foli kɛ lajɛbaga bɛɛ lajɛlen na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. An y'o de fɔ ɲɛna an ka jɛmukan bɛ fɛn min kan bi o de ye arbaïna ye. Arbaïna ale ye Imam Husseini ala ka seyidu siyali o tile 40 an bɛna baro kɛ o de kan. Ɲininkali fɔlɔ an bɛn'o sɛmɛ Seyida Mariam na. Seyida Mariam, ɲininkali min b'an bolo ka sɛmɛ e la, Imam Husseini ale yɛrɛ ye jɔn de ani jɔn ni jɔn de ye Imam Husseini yɛrɛ bangebagaw ye? Alhamdulilahi, Seyida, i ka ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. Imam Husseini ni an bɛ ale ka kɛnɛ kan bi n'o ye ale ka seyidu suya kɛnɛ ye, Aliyu ibn Abi Talibi o de den don, Fatimatu Zaharaw den don. O kɔfɛ tuguni kira mɔden don, a lamɔna kiraya du kɔnɔ. Ala ye a balimakɛ o Hasani, Ala ye balimamuso fila fɛnɛ o tun bɛ a bolo. O kɔfɛ tuguni Husseini yɛrɛ ye furu kɛ, a ka ɲɛnamaya kɔnɔna la a ye muso 5 de furu. Ala y'a garisɛgɛ den 6 la, cɛman 4 ani musoman 2 ni Ala sɔnna. An bɛ an ka Seyidatu fo, a bɔra ka Imam Husseini yɛrɛ ye mɔgɔ min ye, a bɔra k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sisan. An bɛ i fo i ka dakurunya fila laseli na. O tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen, an bɛna kuma sɛmɛ an ka Seyida la n'o de ye Seyida Zeinab Kone. Seyida Zeinab Kone, ɲininkali min b'an bolo ka sɛmɛ i la, Imam Husseini kanu wajibi de don wa walima an bɛ fɛ ko a dɔn Imam Husseini yɛrɛ kanu wajibi de don silamɛ kan? Ayiwa, alhamdulillah, Seyida, an b'i fo k'i barikada ka tila k'i waleɲuman dɔn. Fɛn min ye Imam Husseini ale kanu yala ko wajibi de don wa? Imam Husseini kanu ye wajibi bilen de ye silamɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma, ani k'a bonya fana yira o ye wajibi de ye an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan. Fo ni maa min tɛ silamɛ ye dɛ, n'o tɛ n'i ye maa o maa kɔnɔ k'i ye silamɛ de ye, e ye mumini dafalen de ye, a ka kan e ka kira bɔnnaw kanu. Imam Husseini yɛrɛ dɔrɔn tɛ o ye. Ka da kan Ala subhanahu wa ta'ala yɛrɛ b'a fɔ an ɲɛna a ka kuranɛba kɔnɔ, a ko cogo de, qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. A ko Muhammad, a fɔ i mantonw ɲɛna ko ne ma sara fosi ɲini u fɛ, a fɔ k'i tɛ sara fosi ɲini u fɛ i ka kiraya la, k'u ka e bɔnnaw kanu k'o b'i bɔ.
donc ala yɛrɛ de ye nin fɔ kuranɛ ala yɛrɛ ka kuranɛ aya de ko Muhamadu k'a fɔ a man t'o ɲɛna sari kumana mina kira ye wele da mɔgɔw kɔni nana ye tiɲɛ yɛrɛ la kira ye laseli kɛ faamu sɔrɔla an kan ka mun de kɛ sisan silamɛw yɛrɛ dusukun nana minɛ sisan an tɛ kira sɔrɔ an tɛ kira sara sɔrɔ o kuma tora munumunu na silamɛw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ fo kana kira yɛrɛ tulo don a la ko u t'a dɔn u bɛ kira sara fɛn o fɛn la ka d'a kan a y'u bila kanda sira kan ka bɔ filibanciya sira kan yala olu bɛna kira sara kɛ fɛn jumɛn ye ala ye nin de fɔ a ka kiraba sanuma ɲɛna Muhamadu sallallahu alaihi wasallam a ko k'a f'u ɲɛna i ma sara fosi ɲini u fɛ i ka kiraya la fo u ka Muhamadu bɔnnaw de kanu i y'o de ɲini u fɛ ni ala yɛrɛ ka kuranɛ aya ye bon o la mɔgɔ man ka bila olu juguya la i kan ka k'olu kanu i kan ka k'u bonya mun kosɔn i bɛ se k'i ka kira sara cogoya min na i bɛ se ka kira ka valeur segin a ma cogoya min na a y'o de ɲini an fɛ a yɛrɛ tilala k'a fɔ tuguni a ka hadisa sanuman dɔ la a ko ala ahabballahu man ahabba al-Husayna wa abghada Allahu man abghada al-Husayn ni kira yɛrɛ fana kumakan hadisa dɔ la a ko ala mɔgɔ bɛ kanu mɔgɔ min al-Husayni kanu a ko ala ba mɔgɔ la i ka mɔgɔ kɔniya i ka mɔgɔ juguya maa min ye Husayni kɔniya ka Husayni juguya ala ka ba o tigi la a ye nin duwawu ni nin dangakan in de kɛ a bɔnnaw kamata al-Husayni ni a balimaw o la Husayni kanu ni silamɛ kelen kelen bɛɛ ma diyagoya de n'i ko k'i ka kira sara sɔrɔ i ka kira ka kanu sɔrɔ f'i ka Husayni kanu de wa n'i yɛrɛ mago fana bɛ ko ala ka k'i fɛ f'i ka kɛ Husayni fɛ n'i kɔni mago kɔni tɛ o la o tuma ne Husayni juguya ala yɛrɛ b'i juguya dɛ ka d'a kan kira Muhamadu y'a ɲini ala fɛ ten tɔ de kisi ni nɛɛma b'a ye an b'a deli ala fɛ ala ka Husayni kanu sabati an n'an bɔnna bɛɛ lajɛlen dusukun na ya rabbi an b'a fɔ ko ala ka duwawu sanuman minɛ ayiwa Seyda Mariam yali faranga b'e bolo ka fara Seyda Zeinabu ka ni dakuruya fila kuma ye alhamdulilayi Seyda y'a fɔ cogoya min na kelen de don a tɛ tɛmɛ o kan kira n'a bɔnnaw kanu o ye wajibi ye mumini kelen kelen na bɛɛ lajɛlen kan tant que i ko i dalen don ala la i dalen don kira ka kiraya la mun kosɔn kira de nana ka na an yɛrɛ bɛ balo ɲɛnamaya la hɛrɛ la cogoya min na ka lahara sɔrɔ cogo min na hɛrɛ la kira nana ka n'o sira de don an kɔrɔ an yɛrɛ ka lafiya fɔlɔ an ka ɲɛnamaya la mɔgɔ min nana ka n'i ka ɲɛnamaya dilan ka d'i ma k'i ka diɲɛ dilan ka d'i ma ka tila tuguni i bɛ kisi sɔrɔ cogoya min na ko o sira don i kɔrɔ sabula ala yɛrɛ b'a fɔ a ka kuranɛ na ko wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin ko Muhamadu ne m'e ci foyi kama fo danfɛn bɛɛ lajɛlen ka nɛɛma sɔrɔli hinɛ sɔrɔli mɔgɔ min nana an bɛɛ lajɛlen ka hinɛ sɔrɔli kama an ka nɛɛma sɔrɔli kama an tɛ se ka foyi kɛ o tigi ye min y'a sara ye ala ko ko a fɔ minnu ɲɛna ko u ka k'i somɔgɔw fɛ k'i somɔgɔw kanu o de ye u jɔyɔrɔ ye e ye ɲumanya min k'u ye n'o tɛ u sara t'i bolo i sara t'u bolo o la kira bɔnnaw bɛɛ lajɛlen kanu ye an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka wajibi n'an bɛ min ka kɛnɛ kan don min na an bɛ o de fɔ nin don in na an bɛ Husayni de ka kɛnɛ kan n'o ye a ka sayidu suya kɛnɛ ye ka taa se a ka tile 40 ni an b'o sigi la bi an b'o de kɛnɛ kan o la Husayni kanu ye mumini kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka wajibi ye tant que n'i k'i dalen bɛ ala la i ye kira ka kiraya tiɲɛtigi sabula o de ɲinina an fɛ o la ne an b'a ɲini ala fɛ ya rabi Husayni kanu ani kira bɔnna tɔw bɛɛ lajɛlen kanu ala k'a don an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na ala ka duwawu kɛlenw bɛɛ lajɛlen amin ya rabi ayiwa Seyda Mariam hali bi an bɛ kuma sɛmɛ i la an bɛ kalo barikamaba min kɔnɔna la nin n'o tile 20 de kan ka bɛn Imam Husayni ka tile 40 ma an y'a fɔ jɛmukan in sigikun yɛrɛ o ye bi o hukumu kɔnɔna la ɲininkali min b'an bolo ka sɛmɛ i la tuguni an fa an'an karamɔgɔ n'o de a Seydi Sherif Usman Madani Haidara mun de la ale ye 40 ta k'a yanga k'a bonya a n'a fusamantiya yira alisilamɛ bɛɛ lajɛlen na ayiwa alhamdulilayi Seyda i ka ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ an bɛ 40 min n'an bɛ o sigi la bi an fa ni an karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ de sabula an baw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye kira somɔgɔ dɔ ta k'u ka bangeni ani u ka koba dɔ ta mun kosɔn ala ka jɔn bɛ se k'a dɔn cogoya min na minnu bɔra kira la
an karamɔgɔ yɛrɛ fɔlɔ o ye mawuludu ye n'o ye an ka kiraba bangeni kisi ni nɛɛma b'a ye ani o man jan bilen o kɔfɛ tanti Jara ale ye Aliyu ka anniversaire ale y'o ta tanti Fatumata o ye Huseni o ye Fatima Zaharaw a ye ale ka anniversaire ta tanti Aisha ni an bɛ Huseni ka arbaïna kɛnɛ kan Huseni ka arbaïna a bonya ni a karama a dilen don ale ma ka taa se an ba ma tanti Alima Dagamasha fɛn min Hasani o ka anniversaire ale bɛ o fêter karamɔgɔ n'a ka denbaya ma dabɔ foyi kama mun kosɔn an ma se ka kira a n'a bɔnnaw dɔn cogoya min na sabula a ɲinina an fɛ n'a fɔ Seyda bɔra ka kuranɛ aya min fɔ an ɲɛna ko Ala ko kira k'a fɔ minnu ɲɛna k'a ma sara foyi ɲini a ka kiraya a cili la an ma fo n'a kɛra an ka k'a somɔgɔw fɛ mɔgɔ ni i bɛ kɛ mɔgɔ min fɛ f'a ka sɔrɔ i y'a tigi dɔn ninnu dɔɔni o de bɛ sabati u ka kɛnɛw sigili kan an filɛ arbaïna min sigili la nin ye ni an karamɔgɔ b'a sigi a bɛ sigi sirifila misiriba kɔnɔna la kuranɛ kalanw bɛ kɛ wajibiw bɛ kɛ Huseni yɛrɛ a ka sayidusuya nana cogoya di a ye cɛsiri jumɛn kɛ diinɛ kɔnɔ Huseni yɛrɛ ye jɔnni ye ka Huseni yɛrɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye ka taa se a ka arbaïna ma o kɔnɔna la Seyda i komi i da sera ko arbaïna sigili bɛ kɛ an b'a fɔ arbaïna sigi bɛ kɛ ka da kun jumɛn fɛnɛ kan a bɛ kɛ ka da kan Huseni kuma min na n'a sayidu suyara ni juguw ye a faga cogo cɛ jugu la min lakale man di u ye kunkolo in o ni farikolo bɔ ɲɔgɔn kan kunkolo de u y'o de ta sisan k'o k'u ka victoire ka yala ni kunkolo ye dugu ni dugu u bɛ taa yala n'a ye u ka ɲɛmɔgɔw fɛ yen n'u sera n'a ye yɔrɔ min na olu bɛ fêtew kɛ k'a kunbɛn ka fɔ olu ye sebagaya sɔrɔ kira mɔdenkɛ kan Seyda Fan kira bɔnna n'o ye Imam Huseni o de kunkolo tigɛra mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu bɛ wele ko selibagaw selilaw yɛrɛ u ma dɔn ma ka tila ka yala ni kunkolo ye wallahi Seyda ka tila ka yala ni kunkolo ye ka kɛ victoire ye misaliyala i n'a fɔ an bɛ don min na ko bi ni balontannaw ye coupe ta u bɛ yala n'a ye u ka mɔgɔbaw fɛ yen cogoya min na an ye se sɔrɔ an ye yanga ka yala n'a ye ka taa yira ka fɔ Ala ye coupe di an ma u ye kunkolo in kɛ olu ka coupe sɔrɔli mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu ko k'u dalen bɛ kira ka kiraya la u bɛ sun u bɛ seli u bɛ kira mɔdenkɛ ka kɛlɛ kuma min na ni seli wagati sera kɛlɛ bɛ jɔ u bɛ taa seli u bɛ tila tuguni ka banburu ta k'u ɲɛsin kira ka denbaya ma Seyda kunkolo in de tora yala la ten Huseni kanubagaw ma kunkolo sɔrɔ a n'a somɔgɔw farikolo tɔw suturala mais kunkolo tora u bolo yala la fo ka taa se tile 40 ma tile 40 don de kunkolo sɔrɔla ka don wa kunkolo doni yɛrɛ aya dɔnnibagaw fagoɲɔgɔnyaw b'a la dɔw ko kunkolo donna ka fara farikolo kan dɔw ko kunkolo yɛrɛ ma don ka fara farikolo kan mais kunkolo kɔni sɔrɔla o don de ka kunkolo sutura arbaïna don ni o don sera gɛlɛya ni tɔɔrɔ min ye kira ka denbaya sɔrɔ mumuni kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen a gɛlɛya n'a tɔɔrɔ ye an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an minnu k'an danbɛ Ala la k'an bɛ kira ka kiraya sabati sabula mɔgɔ min nana i ka kisi kama n'o ka denbaya ye degun sɔrɔ n'a sɔrɔla i ka liminɛya ye tiɲɛ yɛrɛ i ka aladanaya ye tiɲɛ yɛrɛ a degun bɛ e yɛrɛ kan kira n'a ka denbaya tora degun na b'a fɔ kira ka denbaya tora degun na fo ka taa se nin don in ma a n'u kanubagaw arbaïna don ma n'o ye tile 40 don ye tile 40 don de sabula n'a fɔra e ka mɔgɔ fatura k'a fari yɛrɛ bɛɛ tɛ e bolo fo o dɔ bɛ jugu de bolo ka yala n'o ye ko dɔw de bɛ k'u ka nisɔndiya ko ye k'u ka victoire ko ye an kelen-kelenna bɛɛ k'a da ɲɛ kɔrɔ a bɛ mun da jɔn dusukun kan a n'a bɛ dimi min lase e ma e tɛ se ka nisɔndiya ko kɛ o temps kɔnɔna la e lafiyalen tɛ o temps kɔnɔna la u bɛ ka baara jumɛn de kɛ kunkolo in na e t'o si kalama e ni yɛrɛ tɛ lafiya fiyewu f'i k'a ye k'i ka mɔgɔ suturala ka ban arbaïna sigi bi kɛ Ala sɔnna an ye bolo dara kunkolo kan ka bɛn tile 40 don ma ka kunkolo sutura fɛnɛ ka bɛn tile 40 don ma o kɔfɛ tile 40 don fɛnɛ sani ka taa se kunkolo suturali yɛrɛ ma kunkolo nana ka na se min kɛra sababu ye k'u bila baara in na an b'a fɔ ten sabula a don ɲɛmɔgɔya o tun bɛ Yazidu de bolo Seyda ni fɛn min kɛra o fɔli bɛ wajibiya dɛ tariku kɔni a tɛ hinɛ dɔn
ka fa kɛra ka tɛmɛ a kɔni mana kɛ cogo o cogo a kɛcogoya kɔni o fɔli ye wajibi ne k'i bi dɔ ka juguman datugu i bi bi dɔ kan sabula min tɔɔna e b'o ka tɔɔni fɛnɛ datugu kira bɔnnaw tɔɔna nin don in na u tɔɔna tɔɲɔ cogo cɛjugu bɛɛ lajɛlen na mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu fɛnɛ ko k'olu dalen bɛ ala la o de y'a dabaliban yɔrɔ ye u fɛnɛ bɛ seli o de kama an karamɔgɔ ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiri a n'a ka gɛlɛya yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ a belebeleba sɔrɔla tuma na min na n'a ko seli tɛ silamɛya ye seda nin yɔrɔ in na a bɛ sabati an yɔrɔ la sabula mɔgɔ min sɔnna ka seli k'i ten da ala ye min nana o seli fɔ e ɲɛna ko ala yira e la e ka tila tuguni ka bamuru ta k'o mɔden faga i b'a ye k'a fɔ seli ni silamɛya yɛrɛ ani limaniya cɛ ka jan ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ cɛ min kɔ n'o de ye alakira kisi nɛɛma bɛ a n'a sodenw sanuma a ye mɔden min ta k'a yira mɔgɔw la o de tilala ka faga tuguni mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu fana ko k'u bɛ mɔkɛ in ka sira kan a banna k'olu bɛ mɔgɔ in ka sira kan k'a sɔrɔ mɔkɛ in ye den min kɔrɔta k'a yira ko ala kɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ min kɛra nin den in fɛ ala ban mɔgɔ la mɔgɔ min banna nin den na mɔgɔ in k'o den yira aw la k'olu jamakulu kelenw balolen to olu ka tila tuguni ka muru de ta ko kɛ o tigilamɔgɔ sababu ye seda a b'i dabaliba a b'a sabati an karamɔgɔ ka kuma sabati ka fɔ bi n'i ye selila ye ka fɛn o fɛn kɛ a kana bali la sabula a daminɛna debi kunu parce que Huseni kanubagaw tun bɛ yen kunu cogoya min na u caman bɛ alhamdulilayi bi wa Yazidu fana kanubagaw a n'a bɔnnaw bɛ yen cogoya min na debi kunu u fana bɔnnaw n'u kanubagaw bɛ yen hali bi o de bɛ sabati an yɔrɔ kumana min na n'u nana ni kunkolo ye o kɛra arbaïna don tile 40 don sani kunkolo ka di Huseni kanubagaw ma Yazidu fɛ yen a ye kunkolo ye a ye kumakan damadɔ fɔ an tɛna fɔ an bɛ don a bɛɛ kɔnɔ wagati n'a cogoya kama mais hali n'a kɛra dakurunya damadɔ ye an b'o fɔ mun kosɔn an balimaw k'a dɔn k'a fɔ Huseni ma faga k'a bɔra ala kɔ a ma faga k'a y'a mɔgɔ ka sira bila tile kelen a fagara ka sababuya kɛ min ye Yazidu ye min fɔ a ka kumakan na a ko est-ce que aw b'a dɔn k'a fɔ ko Huseni fɛn min y'a sɔrɔ bi a filɛ ko min kɔnɔ n'o y'a kunkolo tigɛlen ye a y'a sɔrɔ ka da sababu min kan o kɛra a ka jamakulu ko ayi k'olu t'a dɔn an t'a dɔn sababu min kɛra a fagali sababu ye e yɛrɛ de b'o dɔn ani ka ala a ko la ko u b'a kunna kuma de fɔ a b'a da ten da Huseni n'a kanubagaw b'a kunna kuma fɔ k'a fɔ ko Huseni fa n'o ye Aliyu ye k'o ka wusa ni ne ye ni ne fa ye a ba o ka wusa ni ne ba ye a mɔkɛ n'o ye kira ye kisi ni nɛɛma ba ye o ka wusa ni ne mɔkɛ ye a yɛrɛ ka wusa ka tɛmɛ ne kan ko o kuma min bɛ fɔ dɛ Huseni ka fagali bɛɛ bɛ munumunu o kuma in de kɔnɔna la k'a fɔ Huseni fa ka wusa ni ne fa ye a ba ka wusa ni ba ye a mɔkɛ ka wusa ni ne mɔkɛ ye an b'a mun ye nin kɔnɔna la k'a fɔ ala ko tɛ nin na k'a fɔ a ye diinɛ sira dɔ bila o mana nin kɔnɔna la min nana nin kɔnɔna la ala ye bonya min di kira n'a bɔnnaw ma bonya min bɛ Huseni kan tiɲɛ yɛrɛ la o bonya in de tɛ bɛn ne ma an b'o de ye nin kɔnɔna la k'a fɔ u nana nin kɔnɔna la faamucogo ɲuman sera ala k'o di a ma k'a da wagati cogoya ma an bɛ a surunya nin yɔrɔ la ka segin ka na Seyida Zeyinabu ma ayiwa Seyida Zeyinabu ɲininkali naaninan b'an bolo ka sɛmɛ i la nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen Imamu Huseni yɛrɛ a ka seyidu suyali a sababuya bɔra jɔn na o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen sababu jumɛn yɛrɛ de y'a u bila ka a kɛ nin cogoya in na alhamdulillah Seyida an b'i fɔ ka bɔ k'an ka Seyida fɔ n'o ye Seyida Mariyamu ye kosɛbɛ a ka nin walawalali in na Imamu Huseni a ka seyidu suyali sababu bɔra cɛ min na an k'a ma ko Sananu bun Anas o de ye Huseni seyidu suya ale de y'a sɔgɔ n'a ka kala ye a disi la a fɔ an Seyida ale min ye maa fɔlɔ min ka filɛsi ye Imamu Huseni sɔgɔ yala a fana tun ye selibaga ye wa a fana tun ye selibaga ye kabako de don Seyida Imamu Huseni fagalen a seyidu suyalen
kuma min na ni farikolo in nana ye a sɔrɔla ka taa sɔrɔ kalakisɛ nɔ min bɛ Huseni fari la 180 kalabiyɛn nɔ 180 o de sɔrɔla Huseni farikolo la ka farikolo bɛɛ sɔgɔ ka kɛ o ye. An bɛɛ bɛ kira min kɔ. Wa mɔgɔ yɛrɛ ka kalakisɛ tɛ dɛ, selilaw ta don. Kɛlɛ mana bun u bɛ seli jɔ, u bɛ kɛlɛ jɔ ni seli wagati sera ka taa seli ka tila ka segin ka na continuer ni kɛlɛ ka Huseni n'a ka denbaya bɛɛ kɛlɛ nin cogoya in na. U bɛ Huseni kɛlɛ wagati min na o y'a sɔrɔ a yɛrɛ si bɛ san 50 ni san 8 u y'a kɛlɛ ka bɛn ni Ashura don ye o tile 10 don ka Huseni faga cogo la min cɛ ka jugu kosɛbɛ. An ka sabali sa wallahi Huseni ka denbaya k'a faga ka tila k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen faga fo n'a kɛra a denkɛ kelen n'o de ye Zeinul Abidina ye Aliyul Asgar kɔnɔ ale kelen de tora a n'a tɛnɛmuso Zeinabu n'o ye Huseni yɛrɛ balimamuso ye u y'u bɛɛ lajɛlen faga kira bɔnnaw. Nin tun ye c'est comme i b'a fɛ ka maa min si latunu u tun y'a dabɔ o yɛrɛ kama u tun bɛ fɛ k'a si latunu de mais kuma jumɛn na u ye Zeinul Abidina to yen nɔ o y'a sɔrɔ Ala yɛrɛ tɛ wa ni Ala bɛ fɛn o fɛn la seyida o tɛ tiɲɛ Ala tun ye a lajarabi ni bana dɔ ye o sanga kɔnɔna na ka farikolo in bɛɛ lajɛlen bana i n'a fɔ Ala yɛrɛ de y'a dabɔ a kama ka Zeinul Abidina bana ka farikolo bɛ bɔn u y'o to yen mun kama parce que u y'a ye farikolo in lafola cogoya min kama o don ni tilema Ala ka kɛ de don u jigila tigɛra Ala k'a fɔ a ka ɲɛnamaya la ani fana k'a fɔ maa min taara ka nin to a kɔ o tigi ma taa ka fɛn to a kɔ Zeinul Abidina tora tantɔ diɲɛ dugukolo sanfɛ sirifi tɔw ka sɔrɔ ka bɔ ale la u ye kira bɔnna bɛɛ faga nin cogo in na fo n'a kɛra ale Ala sɔnna bi sirifu bɔra ale de la sirifu tɔw sɔrɔla ka bɔ ale de la sisan o la an b'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la seli tɛ silamɛya an karamɔgɔ ye min fɔ an bɛ se k'o kelen ma wa o kelen kɔfɛ ka fagali in kɛ i b'a dɔn tuma min na n'u ye sanani bonni Hanasi y'a faga nin cogo in na n'a ka kalakisɛ ye o y'a sɔrɔ biɲɛ caman y'a sɔrɔ mais ale ka kala min y'a sɔrɔ a disi la o de kɛra sababu ye tuma min na a sababuyara i b'a ye k'a fɔ Samuru Bunzil Jawushi ale de y'a kunkolo tigɛ ka bɔ a kan na Ala ale de ye kunkolo tigɛ ka bɔ a kan na an ka kira mɔdenkɛ ale de y'a kunkolo tigɛ ka bɔ a kan da la ka laban ka sɔrɔ k'a talon ni ɲɔgɔn cɛ comme balo ka laban ka so yɛlɛ a kan ka farikolo foreke ne so ye fagacogo cɛjugu modèle bɛɛ u labanna Ala ma taa farilafini u y'a bɛɛ lajɛlen bɔ maa o maa ye farilafini ta a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ bɛ n bolo yan nɔ a ka jalamugu Omar Bonzeli o ye o jalamugu ta ale y'o ta ka taa n'o ye a ka dulokiba y'a ye Yazid Bon Sahal ale y'o ta wagati koronna y'a ye u y'a bolofɛnw tila ten o cogo kelen na ka taa n'a bɛɛ lajɛlen a ka denbaya ka nafolomafɛnw a yɛrɛ ka nafolomafɛn minnu bɛ ka fara denbaya ka bolofɛn fɛn kan u y'a bɛɛ lajɛlen cɛ o cogoya la ka taa ka sɔrɔ ka taa n'a kunkolo ye nin cogo in de la ka taa fɛti kɛ ni a ye kira Mamadu Mustafa mɔden a denmuso den yɔrɔ o y'a mɔden de a tɛ tɛmɛ o kan dɛ ahlu beyitu bɔra cɛba mun na Seyida Ala ka hakili ɲuman di an ma ka da wagati koron cogoya kan an bɛ kuma kuntala surunya dɔɔni Seyida Mariam Tarawele kuma laban min b'an bolo n'o ye ɲininkali laban ye o de ye nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ mun yɛrɛ de faamuya Imam Huseni ka seyidu suyali la faamuyali jumɛn de bɛ k'an b'o sɔrɔ a ka seyidu suyali la. Alhamdulilayi Seyida i ka ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ Imam Huseni ka seyidu suya in an bɛ leçon min tire ka bɔ a la ani faamuyali min sɔrɔ a la fɔlɔ o ye de k'a fɔ kira n'a bɔnnaw olu bɛ sa Ala ka diinɛ de nɔfɛ Ala ka tiɲɛ nɔfɛ Huseni bɛ bɔ Makan don min na ka na Karibala a mana tɔgɔ ɲini kama a mana nafolo ɲini kama a mana jama ɲini kama a nana mun kosɔn k'a bɛna mɔkɛ ka diinɛ de defa o la n'i ye sirifi ye yɔrɔ o yɔrɔ
ale jɔlen bɛɛ de ala ka diinɛ defanin kama i t'a tɔɔrɔli n'a a degun dan dɔ fo dan ka sago ala ka dan dɔ ka sago a ɲɛna an karamɔgɔ ye o misaliya belebele ye an bolo Huseini fagali tantɔ an bɛ o misaliya fɔlɔ sɔrɔ a kɔnɔ ka fɔ kira n'a bɔnnaw ka cɛsiri fo ka taa se diɲɛ laban ma a bɛ diinɛ kɔrɔtali mun kosɔn diinɛ bɛ bɔ nkalon bolo k'a tiɲɛ da kɛnɛ kan u ka ɲɛnamaya sirilen bɛ o de la an bɛ o leçon de sɔrɔ a la Seyda wagati n'a cogoya kama ala ka faamuya di amina yarabi amina ayiwa Seyda Zeinabu e bɛ mun de fara an balimamuso ka kuma kan min fara ka dɔrɔn an b'a ye dɔrɔn k'a fɔ sherifuw ka sɛgɛn an'u ka ɲani a ma fɔlɔ bi la sherifu minnu bɛ an bolo n'u tɔɔrɔla ka degun an ka hakili bila ka taa yɔrɔ jan depuis n'u mɔkɛ la o ye sɛgɛn ni ɲani min sɔrɔ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ kabini imamu Aliyu yɛrɛ la fo ka taa se imamu Huseini ma a n'a bɔnna bɛɛ lajɛlen o la an b'a ye dɔrɔn sherifuw mana tɔɔrɔ sɔrɔ an bɛ don min na komi bi a kan ka ku sherifuw kanubagaw fɛ ka da mun kan olu ta ye kɔrɔlen ko ye u ta ye kɔrɔlen ko a b'u ka bonda yɛrɛ de la u bɛ sa u mɔkɛ ka diinɛ difan nɔfɛ u bɛ saya fisaya u k'u kumakan bila walima u mɔkɛ ka diinɛ ka lafo u t'o fɛ fiyewu imamu Huseini ka kumakan dɔ don a ko cɛ ka sa i kan ka o ka sɔrɔ i ka balo i jasilen o y'a ka biritu dɔ o y'a ka kumakan dɔ ye a ko a b'o kɔrɔ dɔn cɛ ka sa i kumakan kan o ka fisa e ka balo i jasilen i ka diinɛ jasilen nagasilen i bolo nafa tɛ o balo la quoi wala imamu Huseini sara a kumakan de kan a sɛyɛrusuyara a kumakan de kan yaye o la an kɔni imamu Huseini an b'a laminɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na Seyda an b'a fɔ a ma ko labayika ya Huseini labayika ya Huseini an b'a laminɛ sanga ni waati bɛɛ an bɛ an ka Seydatu fo ka nin dakuruya damadɔ walanda la jɛmukan min n'an b'a kan nin a kɔnɔ fɛrɛlen don kojugu ka da wagati n'a cogoya kan an bɛ kuma surunya yan nɔ yanni an ka bɔ kuma la an bɛ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan mɔgɔ mɔgɔ e de bɛ sigi ka sɔgɔ Shirifila TV la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni jɛmukan ye n'o ye ladabu kɛnɛ ye an b'i fo ka ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ hali bi shirifu kanu min b'an na ala ka dɔ fara a kan maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ fana tɛ ko in ɲɛdɔn u k'u jilaja u k'a ɲɛɲini shirifu yɛrɛ ye jɔn ye u bɔra jɔn na u k'a ka minɛ cogo min u k'o ɲɛɲini k'o dɔn ala k'a ɲɛɲini a n'a faamuyali ala k'o nɔgɔya n'u bɛɛ lajɛlen yanni an ka bɔ kuma la an bɛ an fa n'an ka karamɔgɔ n'o de ye a Seydi Sherifu Usmani Madani Hayidara an b'a fo Bangɔni Janginɛbugu la a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka tila k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye Arbaïna n'o de ye nin kalo in tile 20 an filɛ kalo barikama min kɔnɔna la an ba n'o de ye tanti Aisha Kulibali ale kɛlen bɛ ka duwawu don belebele kɛrɛnkɛrɛn ani wajuli kɛnɛ min k'o kɛ ka bɛn Arbaïna ma k'o kɛ hinɛ lase imamu Huseini ni a bɔnna minnu tora Arbaïna kɛ bala kɛnɛ kan n b'a ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ faamuya ɲuman ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma ala ka waati wɛrɛ yira ne na aw bɛɛ lajɛlen na wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh shukran lakum